الله وحده ولا شيء معه دائما وأبدا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم. أمبالما أسلامو أنغا بيسيداين وبنا بولمين كان ودي كتو نيكون تالا إسلامية لا كان نيكون مغوتو إسلامية لا إسلامية يي وسما كاسي حكمي ما أنك نغمنا داسي وما أني مامين دون ما كراتي أنغا سيدا چاما نونا أبا دون كبا اللي أنكرمغو شكنا وغي أنكرمغو شكنا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أنكرمغو أنغا سيدا تملين أنكمانا سلاميا لا سلكو نيوما سلاميا كورنانا يدوفولا ونيم نيوان تاس ودي سلاميا ونو يديني لا سلكو نيوما سورو أبمبه وكا نيوغو مغوتو uka kutu ɲɔgɔn tala wɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ani diinɛ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se fɛn caman ma. Silamɛya ye min fɔ o la an b'a ɲini fɛ i ka dɔ f'an ye o la. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. إسلامية دينا مينا جينا كما على في كان على كرام صلى الله عليه وسلم شيء منه أخلاقية قبل كل شيء. جوكو كوديدو كوفين بلا جلين. سكالف فين بلا جلين كان مو جوكو دينيا. على فين بلا جلين كان يني مو في كجوكو نيمان دي يني كجوكو نيمان دي كك. ikajjugo kafara alaka ikajjugo kafara alaka sallallahu alaihi wasallam ikajjugo kafara i nyogon ka hanma dunka hali bagaw ni jiru jugo nyima nyinembe ife islamana kata umma ora ni islama kirati anyinne be islama fe u jugo ikasiku usawati ikawali nyogonyana ikapuma chugula kasawati ikabara chugula kasawati ikangania kono fara mimbi ni ala cha kasawati kaso kan herade nyini ka herade lañini ka fen kanoni bal maslama be min kadun ire dan fa be du ko ka islama ka islama bisi abdalla jelima islama ka nyumaya bisi abdalla jelima abe si nyona hadama demma chugumina abe ni islama du na be dina kilena bisi i nyona farama ni ati dina kilena abe si bagawma abe si jiruma فمو في النهار ما دين مو يلان الإسلام لا كيجوني ما بسيام إما حديث الله عليه صلى الله عليه وسلم اتقوا الملاعين الثلاث دعنا يرص وأيو يرد يعني ببنا كتاك أو استراتيجي أني جدا كم أني سمو هاك كدام مونكا موتو بنفع بكذا إبي كساوي مو كان نفع مبالا يبوشي وحديث شامبي أنا أني عليه صلى الله عليه وسلم ما نغرس غرسا مو ما نفين ترو awa na dina ni kono ye fendo ana ni bagaw ye fendo ana abere jelen be gasrati ay yan otma l'islam yiri turiba turini ngani awa imam me ka fara kala ko sallallahu alaihi wasallam musudu donat jahannama kono be jakuma do sagula aya siri ama duni ama jidama mino ya afa ko ya fa ko kra sabe ka do arjana ko iyaye fana mogodo dona arjana dona jahannama kono mogodo dona arjana fana kono ni wulu minogoto ajibo kadi am woni qissa ka cha wala wata bana islama be fem beni nyonche al khalqu iyalullah ala kala ko sallallahu alaihi wasallam danfion ma ko mogo kida ko danfion amma islama ni kafir bo nyona ko danfion iyalullah ala ka kolewdo fa ahabbuhum ila allah anfa'uhum li iyalihi uwarna falen ka ta alaka kolema o de kadi alai ika kole min kan yi ka dimbayama mo min kan yi ka dimbayama ko kadi yo donc alaka kole danfendi ako danfen wal khalq
لم يقول المسلمون يا الله قال الخلق فيهم الكافر وفيهم المسلم نفرس ko kole yalu mo kole mo ka kole bika marako sisan wala ya nako danfo ni ala ka kole de otuma mo min kadi alaye o min kan nafa ka bo kata kole ma febe bo kono ala fengo fenda ama dafu otuma mo to utie mo te ngana juye ta kasuma mo te bara jugu ta ko do tie fengo fe ni bake akaso kundu di bala sara ya daga ima ya hari ala kala ba sallallahu alaihi wasallam har ni be fen kantige ka kantige chugonya ni ya be fo ka murda jakanya ka kantige chugonya mundu ni ya ni be bagaw yere kantige ikanu kantige ka so nyebu sulima nyona bagaw ndidu lakin ika fenke ika hine ika don ka fo ni ma fondo woni be islama jugudi otuma islama batu be fanana ni yalla je akoro yi harama den ka jugu nyumanta kashi inyono kashi alama kashi dan fontoma مثلا سلا مثلا ولا نجا من عقيده يلا عقيده يودي فولي باسكو ودي فهم بي موني على شيء يعني ودي من يا كاجرا كفو جوغو يرجورو دي بيولا ني جوغو تي لمن ما دفع كما شي سكا دفع يعني هو ان كان ماشي بدو دي سيسا اما فك لمن يا يورو عقيده اما ني جوغو تي كبو نيونا فك الارتباط بين العقيده وبين العمل الصالح ويرر بدي ودمنا نامفه ولا نيامي عقيده يورو عقيده نيمان بدولي ني بارا نيمان بي ni bara nyman ti akida mai limana yodi ni bara nyman ka chawra mina limana be jiri ni bara nyman dora bara jugu de chara limana be nasi otuma ala fana qur'ana kono walla ay alladhina amanu wa amilus salihat innal ladhina amanu wa amilus salihat ya ayyuhal ladhina amanu wa amilus salihat yan otuma ala mal limana ni jugu nyman bara nyman kefra ka banyona yoshi وقرد كفو عقيدا من نبافو أتسك سا أبدا في غياب الأعمال الصالحة أكادون كفو إيمانا فنا نكر جرباي لمنا يرى شجرة جدا دبالو دين دبارا نماني يعني أتبع القرآن موتي كبوني ونا يرشي أي جوجو فولا يعني جوجو جورو كبون قصب إسلامنا نالك راكو صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وسبعون بابا كل من أي دبيلهم لنقودي أعلاها لا إله إلا الله الصنف الذي يكافئ لا إله إلا الله وأدناها على الدومتا إما تصل على عن الطريق ك تورفين تكبسترلا كرامونيو كرا فرق كرونيو إكمبيري كفهم مغوري بسكة تونينا أبسكة تيجي تورو إكا تكبسترلا وفتيني على كرا يوفر اللي منا بابو بيولو لنقوينك donc sele ni shu ni jaga nu damate islamiyya la sele ni jaga ni shu kelen ko fe wala ni ma fe ka kuma chien ni ko salite ni jaga ni sunte islamiyya adamai ha before yi kuma chien mais ulu damate islamiyya yo parce que sali kunno di bara no kumanya amanya ay aqida fo jugo mina limana fo jugo mina salifana ala ya qur'ana ko inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar watawa salibe mo fara ka bo kujuma ani fen konoma yana otmana ni mo min ga salima fara ka bo fuima ama joro shimay jugola am se ga saldo saldo anta fo masali saldo anta fo ka sayi ka salika lakin salim minni an yinni mbafe uni resara seli ya kun sali shula madedo sali nyana mate ya kunje ko aya kunje akunti yani as-salatu bi ruhu salati bi yani batu bela farata ni jaka farana ni ala islama sama sindo mi korodo bi ala ko ala krama khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha iga jaka mine ka bukan nafulula tutahhiruhum ibu saniya ibu jugo nyani ay tuzakkihim biha yan otma adona ka fon ni jaka minani masikara ni do de yaje ni sun fanana ni ala ko qur'ana kono shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu amma fo yan abna jugudi tugu kalu yeli la sisa shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran
yo qur'ana jigi sungolo minna hudan linnas jogo benana kore ni sunna jogo bi nyinne me sumba fe noti wotma summanya tifay kasra me sun ke kumanya wala ala kala sallallahu alaihi wasallam hadithu la rubba sa'imin sumba kacha laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash fuita ya kasunna fukmoni mino o ibrahiti o korode jogo mana sun kan gana ni jogo mi amana ni sun ke anta fambe ko jiyan kuju lakin ni sun kan gi faraka bo feme ye jitu ye mi note yi ni do bela jilen tu ima korofole tu ima galon tige tu ima ngoma wa ato namra tu ima haraw mina tu ima haramu fleli tu sunti sumbe kenekan de zahiran lakin manan sunti puisque minu ni ka bolo sirlembo la nesi ka bolo no lutte ni yo lutte romina yana ka bolo sirlente minna kan ko tu ot mana ka sun yen nafake sun kira kum hiji fana ala kira ko sallallahu alaihi wasallam man hajja falam yarfus walam yafsuq ay hiji kudi mo tara kanate o damate mo min tara ama foike min be ala tanachi ama juru ko ke ama fasiya ko ke ot mana ni aya no ni hadisa no ni kacha na nya yele blani fa kacha kuju fa min ba jira ka fo ala batu ni juguti ala batu manya sali min ni nemba fe sal kono ni uti sal todo min ni nemba fe sun kono no mo ya jugun mo na noti sun todo do min ni nemba fe jakala ni jaga bola na mana ni uyi na mabu kama jaka todo do ni hiji fana kera min ni nemba fe hiji kono no make otuma hiji todo do ni be toko de utbana ni bela jile min ba bali akake a rere hakika e o jugo yorode donc islama je sais nun tinti foi islama je sais ka fo ni akirati foi werete o lejo bada ne ke masa sadi te islama e ningo jagate islama e ningo sunte islama e ko do be ni afaka kuma chi bas be kuma chi ke mi ba chi mo min te ko donde mo jom bi se ka fo islama sama sente islama e obisega fo mutisigo fo otuma iba fo kasa ko ni islama ya islama sama sente niwa laki akechugo nyumande kudu na maka akechugo nyumana oti na ala kala sallallahu alaihi wasallam ka fo la salata li jari al masjid illa fi al masjid misri sigi nyogo salta e fo misri kono akorote ka fa be sigi salin ko akorote ka fo misri sigi nyogo na masali misri kono sali kien fe on ko parler mboka lakin sali ke kuyi mini o do de maso ala batu bebisi wotuma ayan no ni hadisan no akachan kuju sigi chugo ya kama abiba jira kone ka fo islama batu fa ni jugo kana kata kabini salila katabla fo assalamu alaikum jugo do nyinne be harma denfe kata sungolola katabla nafla salula katabla sarakatu jugo do nyinne be harma denfe batu beti ni o jugo maso muradu maso atto de beti o to ko ndum ala magotula den otuma awajurembe awa islamu ni nyonje uka o jugo de tanga bara nyonyana u yere damani nyonje ani mo woro nyonje par ala kala hadithu sallallahu alaihi wasallam ad-din al-muamalat den daga kan jugo laje ad-din dina al-muamalat puisque ni salinyana ni sunyana ni jaka mbo chugo nyana ni hiji nyana ni limana yere nyana chugo abina bange ni inyona udece inyona no kera islama ma ka islama ubina don ka fo kasaini ni islamate abe mgore sama ka do islama ni islama do abe islama kanu do ala katafa aba laje aba nyina ala fa kasaki lade meni jugo wara ka fara islama ka jugo wara ka fara la ilaha illallah foka jugo wara ka fara salika jugo wara ka fara sunka jugo wara ka fara hijika jugo wara ka fara aywa ala batu tawka mafenya jugo la ina mogoshe yan adil al muamalat amo fasan jugo o pare yesentala awa mala yasmina bina fo ikadoke dobini alache dobini mogoche dobini fon fanache wa ni yalla yere islamana junumi ni harma dem bake junumi ni bake ni ala yarace o ya fakkadi katini junumi ni bake ala ce abisu kulu ya fa ni ala ya kanu
ni ala sonna na hinani na lakin juno bi na harma dunce wote ya fa astaghfirullah funto ya fa o ko no be hitayi de foti ke munyo ke ageliya de to fe no konte ko ni ambe islama jugo tatbiqo hal doni ka Allah ka sire anko ka fo islama e nindi sabaye juguri ko chambe an sin ko abin waya an ko to nyogon tala ngam ko dala dinya kono wala ngam go no boray ni be ko islamia kan ni jugo ni moy femi ko to nyogon tala ni nyogo mako toyi amba e dinya kono bi a charle mbede ka fo ko to nyogon tala ni o nyogo mako toyi o burjale mbede yala ibna sas o sawu fayo ni sawu bula ne fana am so fraga jugudi silamaya ni silamɛw tɛ kelen ye sisan silamɛw n'i bɛ kuma fɔ silamɛw ani silamaya kelenw tɛ dɛ silamɛya yɛrɛ ma yɛlɛma wa silamɛya yɛrɛ b'a cogo la o ye diinɛ ye a jiginna ka bɔ ala fɛ foyi t'i fara kan foyi t'i bɔ a la i y'a faamu a dafalen don al-yawma akmaltu lakum dinakum aw minnu ko anw don sa problème bɛ yen n'i ma fɛn faamu o ye kelen ye n'i k'i b'a kɛ a ti ɲa n'i y'a faamu yɛrɛ fana ni nata donni na ni fɛn dɔ donni na a tɛ se ka ɲa f'a ka kɛ ala kosɔn ala kelen kosɔn n'a ma kɛ ala kelen kosɔn o de ye shirku ye shirku kɔrɔ tɛ k'a fɔ fɛn dɔ b'i bolo i bɛ fɛn kantigɛ a ka dɔn o de ko ye shirku tɛ k'a fɔ fɛn b'i jufa kɔnɔ i b'a bila ala de o dama tɛ o shirku yɛrɛ bɛ yen al shirku bil ma'na sathi a denmisɛn kɔrɔ de ye fɛn dɔ b'a bolo a b'a bɔtɔ mais nafolo kanu bɛ mɔgɔ kɛ mushriku ye jɔyɔrɔ kanu bɛ mɔgɔ kɛ mushriku ye a tɔgɔ yɛrɛ jira bɛ mɔgɔ kɛ mushriku ya sira ka ca yani o tuma ni silamɛw kɛra silamɛw ye komi ala y'a fɔ cogo min na komi ala kɛra y'a ɲini an fɛ sallallahu alaihi wasallam aishatu ko ala kɛra jogo u kɛlen k'a ɲininka kana khulquhu alquran a jogo tun ye kuranɛ de yani o tuma kuranɛ ye fɛn o fɛn ɲa ala kɛra jogo de ye sallallahu alaihi wasallam kuranɛ ye fɛn o fɛn tiɲɛ ala kɛra y'u to ye sallallahu alaihi wasallam yani o tuma silamɛw fɛ n'an y'a lajɛ bi n'an ye silamɛya kɛ k'a fɔ fɛn min jiginna ka bɔ ala fɛ ka na ala kɛra ka sallallahu alaihi wasallam n'i sɔnn'o ma k'o kɛ a kɛcogo la o de ye silamɛ ye bon kɛcogo in fana na n bɛ fɛn dayɛlɛ kuma caman de bɛ yen parce que sisan silamɛ min yɛrɛ jiginna ka bɔ ala fɛ subhanahu wa ta'ala ala kɛra ka sallallahu alaihi wasallam o ye fɛn dɔnnen de ye fɛn tɛ fɛ o kan a bɛ kɛ mɔgɔw de cisirilen bɛ ɲɔgɔn ye ala ye dɔ dɛmɛ ka tɛmɛ dɔ kan dɔ b'a pratiquer a fɔra ko ɲuman na ka tɛmɛ dɔ kan mais silamɛya dɔ bɛ yen anw yɛrɛ de nana n'o ye sisan ka silamɛya tɔgɔ d'a la u b'a fɔ mɔgɔ minnu ma islamistes bon ɲɛmɔgɔ t'olu la kuranɛ ma jigin olu kama kuranɛ jiginna silamɛw de kama ala ko huwa sammakumul muslimin ala de ye an tɔgɔ da ko silamɛw diinɛ o diinɛ jiginna ka bɔ ala fɛ ni mɔgɔ mɔgɔ y'o minɛ a kɛcogo la o de ye muslimu ye minnu sɔnna isa la hali n'a sɔrɔ tɔgɔ wɛrɛ muslimu don minnu sɔnna tɔgɔ nɔhɔ la muslimu don minnu sɔnna yakubu la muslimu don kira o kira n'a sera ala fɛ min sɔnna na ismuhu al islam o diinɛ in tɔgɔ de ko al islam mɔgɔ min sɔnna ma darabukan na o de tɔgɔ ko muslim lakin an yɛrɛ nana ko dɔw dilan fɛ ka caya waati dɔw la bɛɛ ko i ta dɔn o la tasamuhu min ni a bɛ fɔ silamɛw ye o y'olu jɛ parce que olu ye silamɛya faamuya kelen de kan ne kelen ka faamuya nin de ye faamuya ye bon mɔgɔ dun m'o fɔ bon o la fɛn bɛɛ kɛra a mankan ye o la mɔgɔ minnu ye silamɛw ye wajibi don i bɛna dɔ tasamuhu an ka ko to ɲɔgɔn ta la u b'a fɔ min ma tolérance i bɛna o faamu k'a fɔ o ye silamɛya taalan de ye i bɛna ala kɛra ka jɔrɔw ye sallallahu alaihi wasallam a caman a ye tasamuhu kɛ cogoya min na lakin n'i taara sira kelen fɛ silamɛya tɔgɔ kɔni b'a kan an kan k'u bɔ ɲɔgɔn na parce que silamɛw min an b'a fɔ minnu ma silamɛw olu ka kitabu de ye kuranɛ ye olu ka kira de ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam lakin min bɛnnen bɛ an yɛrɛw fɛ dɔ ni dɔ tɛ bɛn an na a bɛ n'a fɔ an b'a fɔ minnu ma ko silamɛw fana sedina isa tilela minnu tugura sedina isa kɔ ani sedina isa ka injili kɔ nin bɛɛ fɛn o fɛn kitabu jiginna ala fɛ min dar'o la o de ye silamɛ ye tɔgɔ de ko muslim bon muslimu tɛ n'a ko waraditu lakum al-islam diinan o ye o don ye n jɛnna ka silamɛya kɛ diinɛ
ani ni ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ni ala ko subhanahu wa ta'ala man yabta ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu ya do wi kelati ke dina tonuna ka korofe ka fo ko ala ko man yabta ghayra al-islam dinan uluma famu ka fo islama de to e fo fe jigina ka bo ala fa bede islam wolu ba fle min jigina ala kira ka sallallahu alaihi wasallam wotuma kana nyama joke sa yala ala kira ko anga keleke ni nawa wala mafo akan kan nyogon fo ganin no fe wala mafo aka shara min nan ko amba ke yala kecugo de niya kecugo teniye wolu mo yini o islamiyuna no tasamhuti islamiyuna wal muslimun kelunte Allah musulman et islamiste voilà Allah akbar les musulmans o yeminu kitabu bubulu akra bon islamiste ni o koy benitado beni ka hakillado beni yawa ika nyemodo bo wala ni ya famu aywa olu ka faamuya ni silamɛya yɛrɛ ka faamuya tɛ kelen ye parce que silamɛya la i kan k'a faamu k'a fɔ ala ye hadamadenw da hadamaden de laqad khalaqana allahu basharan a y'an da hadamadenw de an tɛ sɛtanaw ye an tɛ malikaw ye malikaw ka fɛn bɛɛ ka ɲi la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun lakin sɛtana ka foyi ba ɲi fana hadamaden de ala y'u da u ni u fila ni ɲɔgɔn cɛ fan dɔ ka ɲi fan dɔ man ɲi yan nagasi ye hadamaden taalan dɔ de ye ala fɛ ala yɛrɛ y'a da k'a fɔ nagasilen don o nagasi de b'a to fana a b'a ɲini ka dafa parce que n'i ka nagasi dɔn i b'a ɲini ka dafa yan dafa yɛrɛ yɛlɛyɛlɛn fɔlɔ ko i k'a dɔn i nagasilen don mɔgɔ mɔgɔ hakili la dafalen don o ti dafa o lakin mɔgɔ dɔw de bɛ yen silama bɛɛ lajɛlen ka hakili la mais lakin ni islamiyuna ninnu an b'a fɔ ma islamiste ninnu olu fɛ ayiwa u dafalen don groupe kelen kelen bɛɛ fɛ a dafalen don subhanallah ma yasifun yan u m'a faamu k'a fɔ hadamaden ka jarabi fɔlɔ-fɔlɔ ala kelen ka adam ni hawaw da o de ye tilka laha k'u jigi kana dugukolo la hadamaden ka jarabi fɔlɔ tala tuma min na ni ala ko sɛtana ma i ka suiri bi adam ye lima khalaqtu bi yadayya ni adam min la i ka suiri bi a ye sɛtana bana aba shaitan a bana yɛrɛ bonya ani kaban yɛrɛ la puisque a ɲagara yɛrɛ la kojugu a ma sɔn ka suiri bi adam ye a ko ana khairu minhu ne ka fisa adam ye khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin ye nin da bɔgɔ la ye ne da tasuma na yan tasuma ka fisa bɔgɔ ye o la ne tɛ suiri bi a ye yan o fɛrɛ cogo min na ɛrɛ bɔgɔ ni tasuma sisan o tɛ shakulu ye wa ala ka danfɛnw tɛ wa o bɛ komi an silamɛw cɛ fana an bɛ ɲɔgɔn fusaya ɲɔgɔn ye k'an yɛrɛ fusaya ɲɔgɔn ye ni ko minnu ye a bɛ komi sitana ye bɔgɔ ni tasuma min kɛ misali ye de o misali caman de b'an bolo an bɛ fusamanta jate ni o ye parce que an yɛrɛ fusaya i b'i yɛrɛ fusaya ni min ye i b'a kɛ ka da fɛn dɔ de kan ala ta o ye gundo ye i t'o dɔn yan o tuma sitana ni min fɔ nin ye dɛ a bɛ komi i ye sitana ka cogo dɔ de ta i y'i ka walanda minɛ sitana bolo bon ala ye hadamaden da cogo min na n'a ye sitana da ala tun bɛ se ka a ka se kɔrɔtalen bɛ a kana hadamaden da a ma da wa a tun bɛ se ka kɛ fana sitana bana ka a batu tuma min na n'a bana ka suiri bɛ adama ye ala tun bɛ se k'a faga a tun tɛ se wa yani ale de ye hadamaden da ale de ye sitana da a ko sitana ma nin kɛ sitana ma sɔn a y'a faga wa a tun bɛ se k'a faga lakin a y'a to yen mun na li hikmatin aradahu Allah subhanahu wa ta'ala ala yɛrɛ de b'o hikma dɔn mɔgɔ t'o dɔn o tuma ni mɔgɔ bɛ ala ko kɛ i b'i hakili to nin na o de la ni ala ko yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ mɔgɔ ka mɔgɔ wele ka taa ala ma a b'a fɔ udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati parce que i ka mɔgɔ wele ka taa ala ko ma ni kodɔn ye ani wajuli ko ɲuman a m'a fɔ wajuli ye o la wajuli bɛɛ tɛ ka sigi ka kuma tɛ ala kota kira kota nin bɛɛ tɛ wajuli ye o n'a ma kɛ a kɛcogo ɲuman ye min kan ka fɔ waati min na o ka fɔ ye min kan ka fɔ mɔgɔ min ye o ka fɔ ye min man ka fɔ waati min na min man ka fɔ mɔgɔ min ye fo de ka dɔn k'a fɔ ala kota tan ala kira kota sallallahu alaihi wa sallam i b'a dɔw mɛn tiɲɛ yɛrɛ la haramu don a fɔli hali n'a wajuli tɔgɔ bɛ da kan haramu de b'a ka fɔ et puis jogo dɔgɔya don ni silamɛya kɔlɔsilen don a tɛ se ka fɔ abada i bɛ fɛn dɔw mɛn bi ala kira ko la i bɛ fɛn dɔw mɛn ala ko la
kabako do man ka fo yan ala ba don ka fo shetana bina ba shetana bana ko ala man tiso otma ni ninde ke ya adam fusane otma ne fana bina adam man ton fili fukata si yawm qiyamah ako ala ma anzirni ila yawm yub'asun ala makono ka se jodoma ala dalame jolo ka ko bina ka kon kono makono bina fere adam aduma parce que adam tadi moné don nassa yorin kile ay ni mwada ala ko innaka minal muzarin nsona ni tifa ni fana tuyi yana otmana na dum fora ko jugu be de shetana ko ala dum masun ka fora e bina mo wore fora jogoli shetana mi ye wa jugu yere shetana mi ni ala ni kuma mi ni nyona tanto ala ko ma ni tuyi minal innaka minal muzarin ila yawm al waqt al ma'lum amada de ako fa bi izzatika abi ala dum ako kaldani kam masaya fonka adama de manton fili awa ku ken sawoye awa jusukasi min donanda u fe mone kam mone bo awa adama ye mone min don ala matiyo ala ba donc ka fo shedna be minke walla ni ala ko udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan ni be sosolike ka solike ni fen fana min kan katin wajul ko nyumayin kan katla ka fo yali kana kabir la e ka mo wuli lakin kan yere bla mo san fa ki bi wuli yere bla mo duguma e ka don ka fo kana fana bala bla ala be kangarda ako inna rabbaka huwa alam bima dalla an sabili ala de baddo mo min filla ndama ala kasram ka jire ila filla makala nyinama حنا من دالا مكة على نينا ما يكون مشغول وهو عالم بالمهتدين نه حكي الله كنا نندو على دبي كنا مادو نفكو يمويه كدانينكا يبي كم مغفى على كولا يبي كم يردف يبي مين فو يبا فو يردف ibe bawale min ke iba fe ke bawale to wajuli sitte jena ko kala ko mo ba ke ni be nin koro don kibe kuma mo wareka ebe kuma bin fo ire ni ro ka bona ko sebe ka te mo wareka nga ka futi laki idiskunda ikado inna rabbaka huwa alam ala de ba do mo min karanin mo min filla ala de ba do mo min karanin do koro de kan yere fusaya kuma fo shugola kuma fo shugo be fo shugo do rasina ni a jate mi aka gele mo min maddu nga fone aya mo bon fole be ere kama ani aya wero ni ala ko walawla wama kana an-nasu illa ummatan wahidatan mawtu yamman ton kilende fakhtalafu fa wara walawla kalmatan sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima yakhtalifun yani ni kalma kire ni ayas alaka ayatunti alaka latige min konna atume ka foko aywa ayuda ku foran u fole me nyogon ko ni ode tunte atumbube atume kiti woni nyogon che foran min ko atume kilen jiru law be katto o kilen kanga ala masoma kadla kana fo walaw sha Allah la ja'alakum ummatan wahidatan na ala tunya kanu atuma ken mantun kilen walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha e min fana kana nendo e yere nyina ni bi kanifo kana nyina ala kayroko ka don ka fo ala de yi karuni ni otuma be mo wore de makarimine ite mo wore lagushi ite mo wore danga ite mo wore neni ko bore ko ay fendo ke efe ko may Allahu akbar parce que ere bala kuma laban be kangarda ere de ima famu yan yetta samu hoy ni famu ite mo go be ko la ite mo amin faroga wati chu kama ala kira sallallahu alaihi wasallam ayrak mi chugodi aga nyana mayala ani dinere mo goche saba anya me kwani dinere mo wara ku